Bi ye juma ye bato don do lawrama fana don do ya rabbi an ye duwawu dɔw kɛ ala ka minɛ anw ye ka minɛ anw ka jamana ye an bɛ sigi ka bi ye juma ye juin kalo tile 12 san 2026 ni ye an ka kunnafoni waati selen bi kunnafoni kɔnɔna la an ka bakurubaw o de ye waliɲumandɔn n'o taara ka cɛw ni musow ka se ka olu yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ minnu ni olu ye ɲɔyɔrɔ ci baaraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ Mali kɔnɔ o na se ka taa ɲɛ cogoya min na a bɛ t'i jɔ maa 25 maa kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ cɛla an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ka wuli ka jɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnnen bɛ jamanadenw olu na se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye bɛn kuma ye ka se ka o yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɔ fara ɲɔgɔn kan k'o fɔ o de ye général de corps d'armée Ismaël Ouague a kɛra an ka dolanci kɛnɛ min bɛ yen nɔ n'o ye sanfɛ dolanci kɛnɛ ni a tɔgɔ dalen bɛ wa Salamatu Mayiga an bɛ taa lakana sira fɛ ka ɲɛsin denmisɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma min ye kiiri min ni ale jɔyɔrɔ kan ka kɛ wa ka se ka dilanni ani tuguli ko wɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ o baaraw olu kɔni fɛnɛ n'u donna kiiri tigilamaw fɛ o de tali kɛra min bɛ tali kɛ ayiwa kalanbolo min ni o de kɔni kɛra a kolobo karili a kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan n'a bɛ ɲɛsin an ka denmisɛn minnu ni olu porokotora u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye kiiri tigilamaw kɔni ye u tɛgɛ da u kan ka se ka kalan d'u ma kalan minnu b'a to u hakili bɛ to jamana yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa u bɛ jamana taabolo yɛrɛ kɔni faamu ayiwa jogow olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ na yɛlɛma cogoya min na kɛnɛ in a denfaya o tun bɛ an ka kiiri ale ye minisiri fo ka taa bila min bɛ tali kɛ an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri de kɔni la tajiko ta fanfɛla fɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen ma a ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la a b'a yira k'a fɔ taji ayiwa a litiri miliyɔn 64 o de kɔni donna anw ka jamana kɔnɔ ni tile 10 laban ninnu olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la an bɛ foli ni waliɲumandɔn k'o kɛ ka ɲɛsin cɛ ni muso a bɛɛ lajɛlen ma i b'a fɔ an ye a fɔ cogoya min na an ka bakurubaw tɛmɛlen kɔfɛ walawalali la an ye kɛnɛ min fɔ ni a sigira an ka farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ bɛn wa sanfɛ dolanci min ni a bɛ kɛ sanfɛ dolanci o kɛnɛ belebele min yɛrɛ kɔni bɛ an fɛ ni a bɛ wele Palais des Sports Salamatu Mayiga ale kɔni kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min ni a kɔni kɛra ayiwa min bɛ tali kɛ jamanadenw kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɛra nɔ a kɛra ka bɛn ni ayiwa kunkɔrɔta baara belebele olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye kunkɔrɔta baara min ni o bɛ tali kɛ cɛw ni muso minnu ni u ye ɲɔrɔ baaraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ayiwa an ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ka se ka waliɲuman dɔn ka kɛ ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni fɛnɛ ma an bɛ ladonali kɛ kɛnɛ in kan a bɛ fɔ min ma ko médaille de mérite sportif o kɔni o dira maa 15 yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa minnu ni olu ye baara sɛbɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ an bɛ ladonali yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ayiwa min bɛ tali kɛ an ka cɛba dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ n'o ye an ka général de corps d'armée Ismaël Ouague ni ale ye minisiri min ye minisiri min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ani keleya ayiwa ka kuma ɲɔgɔnya k'o don jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa o kɔni min ye bonya ani bonyamasigi o kɛra ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ka bɛn ni ayiwa jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sariya min ani hakilina min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ta ka bɛn ni o hakilina yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye min ni o kɛra novembre kalo tile 13 san 2025 kɛnɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni sigira ka bɛn ni alamisa donya de halisa an bɛ to hukumu kelen kɔnɔna la minisiri min n'ale ka wulikajɔ bɛnnen bɛ farikolo ɲɛnajɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛnabolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a ye hakilinajigin yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ hakilinajigin min ni o kɔni b'a yira k'a fɔ nin ko in deniya ni o bɛ tali kɛ waliɲumandɔn ayiwa sɛbɛn min yɛrɛ kɔni bɛ yen a ka ja min ye médaille yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a dira cɛw ni muso minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma minnu ni olu ye ɲɔyɔrɔ di baaraw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ jamana jɔli ani jamana yɛrɛ kɔni ka ɲɛta yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a bɛ segin a kan ko kura tuguni ko nin bɛɛ lajɛlen a bɛ bila jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni ka hakilina yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni o de ye ka farikolo ɲɛnajɛ ka se ka ale kɛ sira ye sira min n'a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye bɛn ni keleya kuma ɲɔgɔnya ayiwa o na don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bonya o na don anw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na ani kalanbolo ɲuman o na se ka sɔrɔ o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la cogoya min na i bɛna ye k'a fɔ min ye nin kɛnɛ in kan maa minnu ni olu kɔni ye jɔnjɔn sɛbɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ sɔrɔ ayiwa a dɔw kɔni ye hakilinajigin kɛ ni o bɛ tali kɛ maa hakili juru caninenw olu kɔni ye kuma min yɛrɛ kɔni fɔ a ko min bɛ tali kɛ ayiwa waati gɛlɛn na ale yɛrɛ kɔni bɛ cɛ dumanw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ko o labɛn o cɛ duman kelenw i bɛna ye k'a fɔ olu de fɛnɛ bɛna waati min yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu ka gɛlɛn ka se ka olu waati k'o kɛ bɛn ani keleya ani ɲɛta waati ye ka di jamanadenw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma cogoya min na kiiri taabolo la denmisɛn minnu bɛ nɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ bɛrɛ la ka sabu yɛrɛ kɔni kɛ i bɛna ye k'a fɔ min ye porokoto y'u sɔrɔ u ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra yaasa ka denmisɛnw k'u hakili jigin faso yɛrɛ kɔni fɛnɛ la a min ye taabolo ɲuman ye ka se ka o yɛrɛ kɔni k'o don kɔrɔ ayiwa kiiri tigilamɔgɔ fo ka taa bila kiiri ɲɛmaaso yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ale ni an ka sifinnakaw olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min yɛrɛ kɔni fɛnɛ la olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ fara ɲɔgɔn kan min kɔnɔna la u ye baarabaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ don ni a kolobo karili o yɛrɛ kɔni kɛra o de bɛ tali kɛ an ka denmisɛnw
denmisɛn minnu bɛ yen nɔ ni kiiri tɛgɛ dalen m'u kan n'u bɛ bɛrɛ la ayiwa a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko boli minɛ ayiwa ka se ka hakili jigin kɛ nin denmisɛnninw ye ka faso kanu yir'u la ale ni taabolo ɲumanw ka se ka o yira denmisɛnninw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la an bɛ ladɔnniyali kɛ kɛnɛ in min y'an ka minisiri fila o kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan kiiri minisiri fo ka taa bila ayiwa min bɛ tali kɛ an ka sifinnakaw olu ka minisiri ayiwa Mamadu Kasoge ale ye kiiri minisiri ye min bɛ tali kɛ ayiwa Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ale kɔni ye an ka sifinnakaw olu yɛrɛ kɔni ka minisiri ye u ye hakilijigiba yɛrɛ kɔni kɛ nafa min ni o bɛ kɛnɛ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la bari a bɛna se ka kɛ sababu ye ka sira jɛlen jamana kanu ani jamana dɛmɛ k'o don ni denmisɛn minnu yɛrɛ kɔni kɔrɔ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ bɛrɛla nin waati in na ayiwa ka tila k'a yir'u la k'a fɔ waati min na n'u bɛ jamana ka mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa waati lankolon tɛ a waati u na se k'a yɛlɛma cogoya min na min bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ayiwa hali don min na n'u u kan ka na lafiya baaraw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u k'a kɛ a kɛcogoya la ani a kɛko ɲuman o de kɔni o kɔnɔna la. Vraiment ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ ani ministre de la justice an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parce que an y'an ɲɛsin cible dɔ de ma mun ye denmisɛnninw minnu bɛ centre Bole la u filɛ nin ye nɔ u ka t'u ka liberté la mais an kɛmɛ kan an ka baara ɲɛsin u ma an ka programme dɔ bɛ yen ko à l'école de la citoyenneté o ye fasoden ɲumanya k'o kalan k'o ɲɛsin mɔgɔw ma walasa u k'a dɔn olu yɛrɛ kan ka baara minnu kɛ an ka jamana jɔli la Mali kura min bɛ fɔ u bɛ se ka baara jumɛn kɛ o cadre kɔnɔna la donc an y'a ɲɛsin ninnu ma pour que u k'a dɔn k'olu fana sen b'a la parce que président ka weleli kan a ko k'a mago bɛ jeunes bɛɛ lajɛlen na bon jeunes mineurs ninnu a mago b'o olu fana la parce que n'a kɛra waati ye u bɛna bɔ donc n'u bɔra n'u taara société la f'u ni tɔw bɛna don ɲɔgɔn na a ka kan an ka se ka fɛn damadamanin dɔw ɲɛf'u ye olu bɛ se k'u cɛsiri cogo min na jamana jɔli cadre la donc hakili la ni ministère de la justice an ye an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o cadre la walasa k'a lajɛ u bɛ se ka na ni ɲuman ye olu yɛrɛ u bɛ se ka na ni hakili ɲuman ye olu fanfɛla la o ni n'u taara société kɔnɔna la u kan ka jɔyɔrɔ mun fa walasa olu sigida mɔgɔw u bɛ baara mun na ani Mali kura an bɛ mun ɲini na u k'a dɔn u kan ka se ka baara minnu kɛ o hukumu kɔnɔna la. Kalan ale ni lakana o faralen ɲɔgɔn kan ni o bɛ tali kɛ an ka sigidaw olu na se ka don bɛrɛ kɔnɔ cogoya min na lakana taasira yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ o de ye sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ɲɔgɔndanw o kɔni o kɛra an ka kalansow olu de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ sanuya ale taabolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ la hokumu na a bɛ fɔ min ma ko délégation ministérielle la ni o kɔni o wulila o bɛ t'i jɔ minisiriso damadɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ la minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka sigidaw lakanali ma madame Dunbiya Mariam Tangara fo ka taa se minisiri min ka baara bɛnnen bɛ ayiwa an ka duguma kalankow fɛnɛ ma Amadu Si Sabane ka taa bila minisiri min ka baara bɛnnen bɛ du ni musow olu ka kow bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛbɔni ma ayiwa olu kɔni ye taama kɛ ni o ye Jara Jɛnɛba Sanogo u kɔni taara ka taa bɔ an ka kalanso min yɛrɛ kɔni bɛ yen n'a bɛ wele ko Jean Richard D ale ni Mamadu Jara ni o bɛ tali kɛ Bamakɔ ale yɛrɛ kɔni ba kini bolo yanfan yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ minɛ k'a fɔ min ye ayiwa jɔnjɔn n'o ye Mali drapeau o kɔni o yɛlɛnnen kɔfɛ waati min kɔni na minisiriw u taara ka taa ɲɛgɛn ninnu kɔnɔna lajɛ u ye bolodalasigiw ka se k'o kɛ ni kalandenw ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye kɛnɛya taasiraw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kan o bannen kɔfɛ u sɔrɔla ka bɛn ni yirituru o baaraw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ekɔliso de kɔni kɔnɔna la ka tila ka denmisɛnw k'u wele ayiwa sanuya o baaraw ani o matarafali o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka kalanso olu kɔnɔna la. An bɛ taa tajiko ale kiriw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ an ka minisiri min bɛ nɔ ni ale ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnnen bɛ wa an ka sɔrɔ a bosoni ani a baaraw bɛɛ lajɛlen ma Musa Alasane Jalo wa ale kɔni ye kɛnɛ belebele ɲɛ minɛ kɛnɛ min n'a bɛ tali kɛ ayiwa ɲɔgɔn ye kɔni fɛnɛ la o 24 kɔnɔna la a bɛ sigi kɛnɛ min kan o de ye an ka tajiko a bɛ kibaruya minnu yɛrɛ kɔni bɛɛ la bi an bɛ waati min na baara sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni kɛra tajiko ta fanfɛla kɔni na ka bɔ min bɛ tali kɛ juin kalo tile fɔlɔ ka n'a bila tile 7 na a y'i da don o la ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ko Mali kɔni ye citerne 664 ka se ka o sɔrɔ o bɛ t'i jɔ litiri ba miliyɔn 31 ani a kunkanfɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ayiwa ni o bɔra yen ka daminɛ min bɛ tali kɛ juin kalo tile 8 ka taa bila tile 9 na ayiwa citerne 771 o fɛnɛ o kɔni sɔrɔla min ni o litiri kɔni fɛnɛ o bɛ t'i jɔ ayiwa miliyɔn 32 ani a kunkanfɛn yɛrɛ kɔni fɛnɛ la minisiri kɔni ye foli ni waleɲuman dɔn k'o kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ da ayiwa citerne ninnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka yaasa ayiwa taji ninnu na se ka an ka duguba kɔnɔnaw ko olu lasɔrɔ jamanadenw olu mago fɛnɛ na se ka dilan cogoya min kɔni na halisa a ye jamanadenw wele ka taa timinandiya ale ni hakilijɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma ayiwa min b'a to gɛlɛya min ni a bɛ yen nɔ a ma ban o de bɛ tali kɛ diɲɛ jamanabaw olu ka balawu n'u ka kɛlɛ mun yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn na k'a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye o bɛna gɛlɛya don tajiko la nka an ka hakili to a fɛ ka se ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ min b'a to a kɔlɔlɔ an na kisi olu caman ma cogoya min na.
kunnafoni an bɛ tɛ ale taabolo yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ ka se ka an ka jɛmu an ka kunnafoni yɛrɛ kɔni fɛnɛ kuncɛ ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye wa min bɛ tali kɛ bi ayiwa Mali kunnafonidilaw olu ka kibaruya n'u ka lahalaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen o bɛ cogoya min na bi n'i ye a jateminɛ ayiwa min ye sigi belebele min kɛra Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɛn ni juin kalo tile 3 ka taa bila tile 6 la n'a bɛ fɔ ko FOPAM ni o de ye farafinna kunnafonidilaw a ka ja diɲɛ jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni gɛlɛya ni tɔɔrɔ talen bɛ ka olu sɛgɛrɛ ayiwa yaasa kunnafonidilaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka kelen fɔ o baara min ni a kun cɛra a bɛ fɔ min ma ka se ka ayiwa sɛbɛn bila sɛbɛn min n'a bɛ wele ko appel de Bamako o de ye min ye anw ka kunnafonidilaw ye ayiwa anw yɛrɛ ka kɛ an ka tarikuw lakaliba ye kunnafoni minnu bɛ bɔ anw yɛrɛ fɛ anw ka se ka diɲɛ ladɔnniya olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o baara min ni o yɛrɛ kɔni kɛra baara in a kun cɛcogo a kɛra ni kamana gan ale ni dekun yɛrɛ kɔni dɔ ye ka ɲɛsin kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma o siratigɛ kelen la kunnafonidilaw olu ka ɲɛmaaba ani u ka jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen olu kɔni ye ɲɔgɔn wele wa u ka soba min yɛrɛ kɔni bɛ yen ni o bɛ tali kɛ maison de la presse la wa yaasa min ye ɲɛfɔli ale ni ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ ayiwa baara minnu yɛrɛ kɔni kɛra ka se ka fɛɛrɛ ɲɛnamaw sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ la o dɔ de ye ayiwa kɛnɛ in kɔni sigikun kɛra jumɛn ye i bɛna ye k'a fɔ fɛɛrɛ baaraba minnu kɛra ayiwa FOPAM yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka o kunnafoni k'o da jamanadenw tulo kan ayiwa FOPAM yɛrɛ kɔni fɛnɛ ayiwa tɛmɛnen kɔfɛ minnu yɛrɛ kɔni kɛra n'o kɛra sababu ye ka kunnafoni dila ka se ka olu fila minɛ ni o dɔ ye Siyana Takuyu ale ye 22 septembre o ɲɛmaa don fo ka taa bila Abdurahamani Keyita ale ye le témoin o fɛnɛ o kɔni o ɲɛmaa ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bilalen bɛ bɛrɛ la bi ayiwa jamana marabaaw fɛ ka sabu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ ko kuma porokotolen halima wale kɔni sɔrɔla u da kɔnɔ wale min n'a bɛ se ka gɛlɛya ta ka lase jamana ani jamana cakɛla olu yɛrɛ kɔni o fɛnɛ ma ka se ka walawalali kɛ ka ɲɛfɔli kɛ min b'a to faamuya yɛrɛ kɔni fɛnɛ o na sɔrɔ a la an bɛ ni ayiwa kɛnɛ in kuncɛ ni an ka waati yɛrɛ kɔni togoya ye a ko ni weekend yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i bɛna k'a fɔ min ye ayiwa funteni o kɔni o dɔɔni na kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min ye waati togoya a kɔni na yɛlɛn dɔɔni a bɛ t'i jɔ fɔ 41 ɲɔgɔnna si la ayiwa a ka ja min bɛ tali kɛ Bamakɔ kɔnɔna yɛrɛ kɔni la o ka bɔ yen i bɛna k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamakɔ ale yɛrɛ kɔni ba kinibolo yanfan yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ i bɛna k'a fɔ min ye Guamaguan ayiwa walima tile guan o kɔni o dɔɔni na sɔrɔ yen yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni na an bɛ taa Segu fɛnɛ min ye waati a kɔni fɛnɛ na yɛlɛma yen nɔ température waati togoya o bɛ t'i jɔ fɔ degré 40 ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni na o siratigɛ la jamana marabaaw u kɔni ye jamanadenw olu yɛrɛ kɔni wele u k'u hakili to jɛya ale ni sanuya yɛrɛ kɔni fɛnɛ la nin waati na a ka ja an ka ayiwa kalansow kɔnɔna la ɲɛgɛn minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yen nɔ ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa walew n'an kan ka olu sabati min b'a to sosow olu kɔni na dɔgɔya cogoya min na an ka jamana kɔnɔ min b'a to ninw fɛnɛ na kisi kɛrɛnkɛrɛnnenya la samiya waati la nin de bɛ an ka baara fɛnɛ kuncɛ nin de bɛ na dɔgɔkun yɛrɛ kɔni fɛnɛ fori an ka baaraw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka tugu ɲɔgɔn kɔ ale ni a ka danaya bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini aw fɛ ko kura tuguni an ka ja minnu bɛ bila a ka aw tɛgɛnɔ bulula ni o de ye ka commenter ka partager ani ka aimer yaasa maa wɛrɛw olu na bɔ aw nɔ ma cogoya min na an bɛ aw fo ko kura tuguni ka waleɲuman dɔn ala ka dɔgɔkun ala ka foriko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma wasalamu